production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani Ondo TV kanubagaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen ye min ye Mifashe Instar. Mifashe Instar ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso aw balimamuso labati dunuya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ ari kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka fitinɛ yelen dɔ ma a fɛnɛ bɛ k'a jeniyɔrɔ fi kosɛbɛ Mali ari kɔnɔna na cɛlaka don an bɛna s'a yɛrɛ ma san mɔgɔ min don a bɛ n'a yɛrɛ fɔ an ye an b'a fɔ o la ko Zele i ni ɲankuma ba somɔgɔw baasi foyi tɛ yen baasi tɛ yen tɔɔrɔ tɛ somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ baasi foyi t'u la bi Mifa production ale ni Ondo TV ka bolo di ɲɔgɔn ma sababuya la an wulila ka se yan ani i bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ baasi kɔni ye baasi t'a la n'Ala sɔnna d'accord baasi foyi t'a la ok an b'a fɔ la ko Zele tɔgɔ a n'a jamu bon ani i bɔra dugu min na i sigilen bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko bi yala Zele furulen don wa ok baasi tɛ yan'an ka kuma daminɛ n bɛ foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc n'an ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Usumani Gindo Usumani Gindo bon n ye dɔgɔnɔ ye mais n ye maliyɛn ye parce que bamanan n ye dɔgɔnɔ ye n bɛ bamanan imitation kɛ donc Zele n tɔgɔ jatigi tɔgɔ ye Zele ye bon den 2 bɛ n bolo den 3 den 3 bɛ n bolo ok den 3 bɛ n bolo Zele bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ don min na i ko bi bon ne bangera Moribabugu yan mais n ye san 5 kɛ Jabali lamɔ na n tɔgɔma fɛ Jabali n ye san 5 kɛ lamɔ na école la n tun bɛ école la yen nɔ donc o kɔfɛ n ye n ka fɛn bɛɛ kɛ yan nɔ Moribabugu yan d'accord ok faamuyaliba sɔrɔla o la donc an b'a mɛn Zele mais Zele yɛrɛ nana cogo di bon Zele baara in de ye Zele yɛrɛ da ne la son ne tɔgɔ fɔlɔ de tun ye Jikalani hali sisan dɔw b'a fɔ Jikalani Zele donc fɔlɔ ye Jikalani ye mais après mɔgɔw yɛrɛ de nana Zele dan na mɔgɔ fɔlɔ min ye Zele yɛrɛ wele na o kɛra Bala de kɔrɔ Balamusa d'accord donc ale de y'a dan na ale de ko i ye Zele de ye i bɛ ka e ye Zele yɛrɛ de ye donc o de nana ni Zele ye donc Zele nana ten de film yɛrɛ y'a dan na Zele n ka gestu ni n ka kow kɛcogoya o Zele d'accord an bɛ se k'a fɔ Zele i ye ɲɔngɔlɔbɔla de wa walima i bɛ comédie de kɛ wa Zele yɛrɛ bɛ fɛ ka imitation ye jumɛn de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon n bɛ se k'a fɔ n ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye n bɛ se k'a fɔ n ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye parce que fɛn damadɔ bɛ yen humoriste ani comédien n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na humoriste ani comédien ne bɛ se k'o différencier parce que mɔgɔ dɔw bɛ acteur de film de don a bɛ action ni a bɛ fɛn sketchiw de jouer a bɛ filmw de jouer et non scène kan stand up la ka mɔgɔw layɛlɛ donc minnu bɛ na stand up la k'i jɔ ka mɔgɔw layɛlɛ pendant par exemple 1 heure de temps olu de humoriste ye donc minnu bɛ film ninnu kɛ vidéo ni fɛngɛ ninnu kɛ olu ye acteurs de ye olu ye comédiens de ye donc ne bɛ se k'a fɔ ne ye comédien de ye acteur de film de ye donc n ye ɲɔgɔlɔnbɔla de ye d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la ɲɔgɔlɔnbɔla ye ok Zele yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a ɲɛna i donna baara in na cogo di bon ne donna baara in na cogoya min na ka kɛ ɲɔgɔlɔbɔla ye e y'a kanu cogo di ka don baara in kɔnɔ bon hadamaden tɛ kɛ foyi ye dakan kɔ o ye tiɲɛ ye mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye dakan kɔ sinon wagati dɔw tɛmɛna ni tun y'a fɔ ne ye ko ne bɛ kɛ catiribɔla ye ne b'a fɔ i ye tiɲɛ tɛ n b'a f'i ye n ko tiɲɛ tɛ n ko ne bɛ kɛ catiribɔla ye cogo di donc o y'a sɔrɔ n teriw b'a fɔ n ɲɛna karisa hali i kun ka taa INA kɛ parce que hali i kun ka taa INA kɛ parce que i bɛ mɔgɔw imiter n'i ye fɛn dɔw ye i b'u imiter an bɛ yɛlɛ ou bien n'i nana i bɛ barow kɛ an bɛ yɛlɛ ou bien i bɛ geste dɔw kɛ an bɛ yɛlɛ i bɛ se ka kɛ catiribɔla ye bon fo an y'an t'o la n terikɛ dɔ nana n filmer don dɔ la k'an bila Facebook an t'a kalama yɛrɛ donc o ye n ka vidéo dɔ filmer k'olu bila bon vidéo 2 ɲɔgɔn na an bɛ gɛrɛ na baro la quoi donc après n nana ye 2 jours après mɔgɔ dɔw kan wele n ka cɛ i ye nin daminɛ yan cɛ i dun bɛ se dɛ yɛlɛ bɛ ɲini k'an faga
non il faut continuer comme ça donc moi jumɛn donc fo n yɛrɛ nana vidéo ye quoi donc mɔgɔw ko non il faut continuer ah bon est-ce que i jɔ donc j'ai essayé ka relation ɲini a kɔnɔna la ka continuer ka kɛ bon n yɛrɛ nana ye vraiment ne tun b'a ye cogo min yanni ne yɛrɛ ka don cɛtiri kɔnɔ ne tun b'a ye cogoya mun na ne nana sɔrɔ o tɛ quoi ne nana sɔrɔ baara don n'i y'a kɛ ni sɛbɛ ye i bɛ se k'a kɛ ni sɛbɛ ye ka sɔrɔ kulonkɛ t'a la wa a bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye fana wa mɔgɔ lankolonya tɛ fana n nana o bɛɛ dɔn quoi ya n yɛrɛ donn'a kɔnɔ. Ok, faamuyaliba sɔrɔla la Zele. Yala Zele bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara ɲɔgɔnlɔbɔ in kan? Oui, n bɛ baara wɛrɛ kɛ bon pour le moment n y'o yɛrɛ sumayara dɔɔni sinon ne bɛ baara kɛ usine de la ne ye baara kɛ usine na depuis 2008 ne ye baara kɛ Manjuga usine na boisson dilanyɔrɔ la ne ye baara kɛ n kun bɛ journaliyaw kɛ a sɔrɔ n bɛ école la donc n nana bɔ yen n ye baara kɛ bidɔn fiyɛ kɛ usine dɔw la fo ka na n kun bɛ fɛnɛ Korofina usine dɔ bɛ yen nɔ n kun bɛ yen nɔ n ye yɔrɔ caman kɛ quoi mais an bɛ degré min na ko sisan voyage cayara kow cayara bon mɔgɔ bolo baara c'est pas facile donc e bɛ mɔgɔ bolo baara la i bɛ sara kalo la mais e bɛ voyager donc fo ka na kɛ o sumayara donc a bɛɛ kɛra voyage ni cɛtiri ni fɛnw ye mais je compte ka baara wɛrɛw kɛ ya n'a fɔ filmeliw ni fɛngɛ ninnu parce que caméraw ni fɛnw bɛ n yɛrɛ bolo sisan caméraw bɛ n bolo fɛn bɛɛ bolo n ye yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ tu vois n yɛrɛ ka filmu kama donc ani ni film wɛrɛw sɔrɔla ou bien ni filmeli wɛrɛw sɔrɔla k'olu bɛɛ kɛ donc ani clipu kɛ minɛn bɛɛ bɛ n bolo sisan clipu dafalen minɛn bɛɛ bɛ n bolo. Banna donc i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ka clipu kɛ fana n bɛ se ka artiste a bɛɛ n bɛ se ka n yɛrɛ ka vidéo kɛ n bɛ se ka mɔgɔ ka clipu tourner n bɛ se ka fɛn bɛɛ. D'accord. Faamuyaliba sɔrɔla la. Zele bɛ se k'an nayɛlɛ dɔɔni. Baasi tɛ Dangote ayiwa baasi tɛ sisan ne kɔni fɛn min ye ne yɛrɛ kamana gan maaya yɛrɛ la o ye filaw ka hadamadenya de filako bɛ ka ne kamana gan dɛ parce que ni ne yɛrɛ y'a jateminɛ ne bɛnna ka di filaw ye ne yɛrɛ ba ye fila ye nka ne ye fɛn dɔ jateminɛ filaw rɔ fila de tɛ dakɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la diɲɛlatigɛ yɛrɛ min yɛrɛ ne deli dabali b'aw ye fila de tɛ da diɲɛ foyi rɔ nin tɛ nin kunkɔrɔ dunan ye sisan an ka nin da ni ɲɔgɔn cɛ sisan ni fila bɛ yan sisan n'i ko bon nin kunkɔrɔ dunan ni maa magara nin na a bɛ sa bɛɛ bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ fila tɛ da la fiyewu a b'a sigi a bɛ kunkɔrɔ dunan lajɛ k'a lajɛ a b'a fɔ i m'a dɔn mɔgɔ fana bɛ kabako fɔ cogo dɛ kunkɔrɔ dunan dɔrɔn n'i ye mɔgɔ la i bɛ sa walayi filakɛ kɔni a tɛ da la a b'o kɛ a bɛ kunkɔrɔ dunan lajɛ bɛɛ minɛnen dɔrɔn a bɛ sin ka kɛ tan e ko min wa a b'i bolo da la o y'a salen tiɲɛ yɛrɛ la filaw ka danaya ma nɔgɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la wa n'i y'u ɲininka u bolo ka teli nin bɛɛ de ayiwa bon n bɛnnakaw don dɛ komi u ma muso di yan ne kɔni denw don u ma muso di a y'o denw don ne denw don ayiwa baasi tɛ d'accord baara kojugu Zele Mifa Production jabaranin lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw an b'a fɔ a ye halisa ko nin ye aw ka émission mandi de ye min ye Mifa Chez Instar an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma bita turu bɛ jɔn na o de ye Zele ko bita tɛna kɛ basi ye min da bɛ dɛsɛ dɛ ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ halisa d'accord Zele mais n'i ye e ka kumakanw ta k'a lajɛ i b'a fɔ k'i bɛ ka lasida Ala ka hinɛ la i bɛ k'ale de imiter oui c'est vrai et donc i ko k'i ye dɔgɔnɔ ye c'est vrai munna e ma taa ni dɔgɔnɔw ka kanali ye fo i nana bamananya kanali ninnu kɔnɔna na ok o question diyara n ye kosɛbɛ parce que baara ye fɛn dɔ ye n'i donna a kɔnɔ i bɛ bolo fara caman kɛ d'accord ne ka vidéo ne k'a daminɛ yɛrɛ fɔlɔ ne y'a daminɛ ni bɔbɔya de ne ka comédie yɛrɛ daminɛ ne ka imitation ka langue interpréter ka tɔgɔ bɔbɔ imiter o de tun ka di ne ye donc n nana n t'o la ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ ye ka na don dɔgɔnɔya la ka dɔgɔnɔya imiter
vraiment mais o wagati y'a sɔrɔ ne tun bɛ dɔgɔnɔya imiter wagati min na imitation kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ bɛ balo la ala ka hinɛ la Ronald Guino o y'a sɔrɔ ale fana tun b'a vidéo kɛ donc fo yɔrɔ Bintu yɔrɔ yɛrɛ ne n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na donc yɔrɔ yɛrɛ y'an dɛmɛ ko caman na an ye dɛmɛ baara in kɔnɔna la ka Ronald yɛrɛ to baro la a ye n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na donc a ko n ma dɔgɔ vraiment i bɛ se i b'a dɔn baara ye fɛn dɔ ye i bɛ to a kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ kɛ i bɛ to la i bɛ fɛn dɔ kɛ ne ka base bɛɛ tun ye dɔgɔnɔya rôle ye n tun b'a kɛ kuma bɛɛ dɔgɔnɔ jigalani hali n ka page dɔw tun bɛ yen dɔgɔnɔ jigalani donc an nana t'o de la ka na ni film ye yɔrɔ yɛlɛma don quoi i bɛ to la i bɛ dɔ kɛ na i bɛ to donc n nana bamananya in kɛ dɔrɔn ne ye bamananya in kɛ dɔrɔn bɛɛ ko nin ɲana donc c'est bien nin diyara n ye donc j'ai continué comme ça donc o de kama n ye o style développé ka continuer n'o ye n'o tɛ n ye caman kɛ ka tɛmɛ quoi a daminɛw la n ye caman kɛ n ye bɔbɔya kɛ n ye dɔgɔnɔya kɛ bamananya in de diyara mɔgɔw ye bon min ye lasidan ka côté ye bon lasidan ninnu ye anw ye olu de ye fɔlɔ quoi olu ye fɛn dɔ de kɛ ka yira anw na mun bɛ se k'anw fana hakili dayɛlɛ quoi i y'a ye parce que n'i ye jateminɛ kɛ ne yɛrɛ ka film na n'i ye jateminɛ kɛ ne ka film na n'i ye troupe ɲɔgɔnlɔn ka filmu ta k'u lajɛ i b'a ye u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi parce que ne yɛrɛ ye sigi ka miiri un moment donné ne ko bon lasidan ninnu de tun bɛ burusi kɔnɔna kow yira mɔgɔw la olu de tun b'a kɛ après leur génération a tɛ yen olu dun kɔrɔla ko bɛ n'a wagati de don bon an nana comédie in kɔnɔ bon ne fana donna a kɔnɔ an bɛ ka baara kɛ an bɛ ka fɛn caman kɛ mais est ce que an tɛ taa kɔrɔlen na dɔɔnin i n'a fɔ olu tun b'a kɛ cogoya min na est ce que an tɛ taa an ka kɔrɔlenw an ka village ou bien an ka village kɔnɔnaw bɛ cogoya min na hali sisan k'a yira mɔgɔw la hali dɔɔnin wa donc diyagoya n'i nana o style kɔnɔ i n'olu bɛna confondre ɲɔgɔn na o ye diyagoya de et puis fana i y'olu ka fɛn dɔ de ka kɔrɔ o ye diyagoya de donc i bɛ inspirer o la i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ inspirer dɔ la quoi artiste i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye i ka art kɔnɔ n'i bɛ baara kɛ mɔgɔ dɔ b'i sanfɛ i bɛ inspirer mun na quoi i bɛ mun layɛ mun ka ko ka di i y'a fɔ i m'a fɔ i kɔni ye dɔ ka fɛn dɔ ye min diyara i ye n'a bɛ courage don i la et puis n'a ka ko kɛtaw fana bɛ hakilina dɔw di e fana ma c'est ça un artiste donc n bɛ se k'a fɔ lasidan bi a tɛ yen mais a ye fɛn mun kɛ ka taa fo ka Mali bɔ yen a fɛn ninnu tɛ tunu hali sini n'i y'a ka fɛnw lajɛ i bɛ yɛlɛ donc hali sisan n'i y'a ka fɛn dɔ i b'o k'a kɛra san de donc c'est ça un vrai artiste c'est ça un artiste ne meurt jamais mais il se cache lasidan filɛ a t'an ɲɛkɔrɔ bi mais a ka kɛtaw bɛ yen hali bi a ka ladilikanw bɛ yen bi a ka humour bɛ k'an layɛlɛ hali bi donc ne fana bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ donc hali ni zele fana tɛ yen don min na n ka propos ka se ka mɔgɔw bilasira n ka ko ka se ka mɔgɔw layɛlɛ. D'accord. Ala ka si jani kɛnɛya di. Amina yarabi. K'aw mɛn baara in kɔnɔna na. Amina yarabi. A k'an na yɛlɛ waati bɛɛ. N'Ala sɔnna. D'accord. Yala zele kalanjanw kɛ. Bon n tɛ se k'a fɔ n ye kalan janba kɛ. N ye bac sɔrɔ. Ka université la. Ka DEU kɛ. Donc vu la situation des choses bon n ye kalan dan sira la. D'accord. Parce que n m'a f'i ye n bɛ baara kɛ usine na. I y'o fɔ. Ne ye denkɛ fɔlɔ de ye. Ne dɔgɔkɛ cɛ 3 de bɛ yen. Ani dɔgɔmuso 2. Ne de ye denkɛ fɔlɔ ye. Donc à un moment donné ça allait pas a gɛlɛyara dɔɔnin quoi. Situation ka gɛlɛn cɛkɔrɔba kɔrɔla. Musokɔrɔba b'a ka débrouiller ne de ye kɔrɔbalen fana ye n dɔgɔninw bɛ yen. Il va falloir que ne kun ka n cɛsiri ka baara de kɛ pour que ka famille dɛmɛ parce que bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne de ye. Donc o wagati de la n ka kalanko dɔgɔyara. N ye bac sɔrɔ 2013 ka taa université la FDPI la mais gɛlɛya kama n ye kalan to yen quoi. Gɛlɛya kama n ye kalan to yen ka baara kɛ pour que n bɛ se ka famille dɛmɛ cogoya min na. O de ye zele ka kalan jɔ sira fɛ. D'accord, faamuyaliba sɔrɔl'o la. Zele an b'a ye k'a fɔ baara o baara gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya fɛnɛ b'a la. Yala zele bɛ se k'a fɔ an ɲɛna a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in daminɛ na ka se bi ma ani ye nɔgɔya minnu sɔrɔ ka se k'i da don olu la dɔɔnin. Bon gɛlɛya mun ne ye gɛlɛya mun sɔrɔ baara in kɔnɔ. Baara i yɛrɛ y'a fɔ cogo min baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ. Mais n ye gɛlɛya mun sɔrɔ baara in kɔnɔ. O de ye hali bi a gɛlɛya dɔw bɛ yen. O de ye n'i kɛra artiste ye ka ban ou bien i kɛra catiribɔla ye ka ban mɔgɔw b'i ye ni cogoya wɛrɛ de.
i ka famille yɛrɛ fɔlɔ bɛ siran o de ɲɛ bɛɛ b'a fɔ ko karisa kɛra cɛtiribɔla ye a kɛra maalangolo ye karisa kɛra dɔnkilidala ye a kɛra maalangolo ye donc jogo sugu bɛɛ bɛ da i la u b'i filɛ ni filɛnan wɛrɛ quoi e bɛ kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ de ye quoi e bɛ kɛ mɔgɔ qualité wɛrɛ de ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ c'est à dire artiste tɛ jate diinɛmɔgɔ ye comédien dɔw ka mentalité la quoi u b'a yira e kɛra kɛrɛfɛ e ye mɔgɔ sugu min i bɛ sɔn ko bɛɛ ma i ye maalangolo ye donc o gɛlɛya ye ne sɔrɔ baara in kɔnɔ kosɛbɛ o gɛlɛya ye ne sɔrɔ baara in kɔnɔ kosɛbɛ ka gulɔmiw nkalon danna ka mɔgɔlankoloyaw nkalon danna ka fɛn bɛɛ nkalon danna o ye ne sɔrɔ baara in kɔnɔ o ye n tɔɔrɔ mais n tilara ka miiri a man tɔɔrɔ a man tɔɔrɔ parce que diɲɛ kɔnɔ tɔgɔ de bɛ fɛn bɛɛ lase hadamaden ma i cɛsiri a ka f'i ma k'i ye mɔgɔlankolo ye o tɛ kojugu ye mais i yɛrɛ kana sɔn ka kɛ mɔgɔlankolo ye o de ye kojugu ye donc diɲɛ baara o baara gɛlɛya min bɛ artiste yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya min ye ne yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ o de ye nin ye o de ye nin ye mun bɛ kɛ mɔgɔ qualité dɔ ye ka sɔrɔ i t'o mɔgɔ qualité donc se k'i da dɔ la i ye nɔgɔya minnu fana sɔrɔ a kɔnɔ a daminɛ ni sisan cɛ bon n ye nɔgɔya min sɔrɔ a kɔnɔna la n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina bon n bɛ se ka n bɛ kɔfɛmɔgɔw fo nin yɔrɔ in na n bɛ kɔfɛmɔgɔw fo maliyɛn de l'extérieur tunkarankew olu bɛ anw dɛmɛ kosɛbɛ olu b'anw dɛmɛ kosɛbɛ olu caman bɛ yen u y'an kanu ne ka mobili sɔrɔla ten de jamana kɔ kan i y'a ye ka mobili bila ka na di yan ka sɔrɔ ala tigi ma ɲɛ kanu bolo ma donc olu caman de fana bɛ se ka fɛn to kɔfɛ ka fɛn caman di an ma i y'a ye hali ne ka caméraw bɛɛ sɔrɔla ten de mɔgɔ kelen bɛ mobili di yan o de ye caméraw ni ordinateurs ni fɛnw bɛɛ bila ka na di yan nɔ ka sɔrɔ ala ma ɲɔgɔn ye i y'a ye donc o nɔgɔyaw fana b'a kɔnɔna la i y'a ye ok faamuyali sɔrɔla nin bɛɛ lajɛlen na mais Zele yɛrɛ bɛ se k'a fɔ i ka baara daminɛ ni sisan cɛla la a kɛra cogo cogo fɛn dɔ de bɛ yen o de bɛ i labɔ kɛnɛma Zele bɛ se k'a fɔ i ka baara kelen jumɛn e yɛrɛ hakili la n'o de ye e layɛlɛn k'e sanga yira jama la k'a dɔn k'a fɔ ko Zele bɛ se nin fɛn in na bon o ye film villageois in de i n'a fɔ n y'a expliqué cogoya min na o ye villageois in de ye villageois in premier épisode mɔgɔw y'a tigɛ tigɛ k'a bila TikTok sanfɛ so ne yɛrɛ ka baara fɛngɛ ma ne bɛ ne ka fɛn vidéo caman TikTok kan ne yɛrɛ tɛ mɔgɔw de b'a tigɛ tigɛ ka ne ka vidéo bila TikTok kan ne ka baara fanba bɛ YouTube de sanfɛ ne bɛ n ka vidéo kɛ k'a bila YouTube sanfɛ bon TikTok ko n t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ najɛ ni korotunbilen ninnu de b'a fɔ Zele a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan n'o tɛ ne ye bamanan ye ne t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ e yɛrɛ la najɛ ni korotunbilen kun ka ɲi nin yɔrɔ in na muso fila cɛ muso fila cɛ donc les villageois o de ye Zele yɛrɛ sankɔrɔta ni bɛɛ ko Zele d'accord o faamuyali sɔrɔla Zele baara o baara i b'a ye k'a fɔ i bɛ ɲɛ dɔ b'i kɔ o ye tiɲɛ donc Zele bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔnin minnu bɛ ka wuli e kɔ baara in na i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka f'u ɲɛna bon ne bɛ ladilikan fɔlɔ min f'u ɲɛna parce que ne yɛrɛ bɛ baara in kɔnɔ ne donna a kɔnɔ ka minnu sɔrɔ a kɔnɔ ne y'u ye dɔw donna ka ne sɔrɔ a kɔnɔ ne ɲɛ b'olu fana na ne bɛ ladilikan min fɔ fɔlɔ Mali comédien bɛɛ lajɛlen ça c'est le respect an ka ɲɔgɔn bonya n'a fɔra an ka ɲɔgɔn bonya kɛlɛ tɛ dɛ i donna ka mɔgɔ sɔrɔ baara min kɔnɔ o tigi k'i kɔrɔma ɲɔgɔn ye quoi a bonya i ka bonya minɛn da a kɔrɔ i y'a faamu o ye kelen artisiya k'i kɛra artiste ye ka ban a tɛ mɔgɔ tiɲɛ n'i kɛra artiste ye danbe de b'i la i bɔra du dɔ de kɔnɔ miiri o la artisiya tɛ se k'i kɛ bɔlɔnfɛmɔgɔ ye ten dɛ jamais de la vie i kɛra comédien i kɛra dɔnkilidala ye a kan'i bila manamana ko la a tɛ i n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ala lajarabiw bɛ yen mɔgɔ minnu b'a la par exemple n b'a fɔ dɔw bɛ gulɔmin ni juin ni fɛn ninnu na lajarabiw bɛ yen ala ka u bɔ a la mais minnu bɛ nalen a kana k'i kɔnɔ ko n'i kɛra artiste ye de ko f'i ka nin ko ninnu kɛ pour que i ka kɛ artiste ye pour que e ka ye i mana ye yɔrɔ la f'i ka ye ko sugu dɔw de la mɔgɔ ka sɔrɔ k'a fɔ non nin ye artiste de ye non olu fɛ yen nin tɛ kojugu ye ou bien a dɔ ta ça c'est pas vrai
c'est mo ko do ko ni artiste yi se ka glomi ni artiste yi se ka jouer ni artiste non ou là ça c'est pas vrai. Ça c'est pas vrai. Tu vois mais c'est que au fin na kanti ne kanti hal na ma me jela ne ayi kanti ate glomi ate jouer ate cigarette ate bien fait mais mali beta do bebado barake la te wa abe barake mais ate ni mana ko shikew o ya bale munaka barala fushi donc an olu lajɛ quoi olu exemple de anw ɲɛkɔrɔ quoi petit Guima la même chose ate glomi y'a faamu bintu yɔrɔ la ne minnu dɔn quoi ni minnu dɔn bɛ kuma ni olu de ye quoi donc a tɛ n'a fɔ n tɛ ka minnu tɔgɔ fɔ k'olu b'a kɛ quoi mais ne yɛrɛ zele ye minnu dɔn parce que n'i ye fɛn min dɔn i b'o de fɔ mais ne zele yɛrɛ ye minnu dɔn yɔrɔ hali yɔrɔ fɛ yen n'i sigilen don yɔrɔ ka so ni seli heure tɛmɛn'i kan a bɛ kɛlɛ wallahi billahi a b'a f'i ye dɔgɔ wuli ka seli n'i ma seli ni seli heure tɛmɛn'i kan a bɛ kɛlɛ wa i bɛ diɲɛ ko o ko la a bɛ masa ko f'i ye k'a gɛlɛya karisa i donna artiste la i hakili to i masaw la il te conseille toujours comme ça bon depuis ne donna ne olu ye art kɔnɔna la ne y'a ye ka ne to kɔfɛ ne tun t'o dɔn quoi a la quoi mais ne depuis ne y'o conseil ni fɛn n ko vraiment nin baara in sɛbɛ de b'a kɔnɔ quoi minnu bɛ ka kɛ ni malangoloya olu kungo ye i ba ma n'i bila ci min na i b'o de kɛ fɔlɔ c'est ça la priorité. D'accord. I y'a faamuya donc u k'a lajɛ artiste ya ye fɛn mun ye majigi an ka majigi fara an bolo da la m'o fɔ bɛɛ i tɔgɔ fɔra ka ban parce que dɔw bɛ yen ni mɔgɔ kelen ni mɔgɔ fila y'u tɔgɔ fɔ c'est gonfle c'est tant di mɔgɔ si ma bilen hali mɔgɔ dɔw b'u ye k'a fɔ karisa na an ka photo ta o siranya b'u minɛ nafa t'olu la mɔgɔw de y'i tɔgɔ fɔ mɔgɔw de b'i layɛlɛ o ni mɔgɔw tɛ bɛ kɛ mun ye. N'i y'a mɛn artiste yɛrɛ minnu b'a layɛlɛ olu de don. Très bien donc i kana i yɛrɛ bonya mɔgɔ si ma ko parce que k'i tɔgɔ fɔra i tɛ fosi ni mɔgɔ tɛ wa i tɛ se ka kɛ fosi ni mɔgɔ tɛ donc i yɛrɛ bila artiste ye jama ta de i bɛ bɛɛ de ka bila la i yɛrɛ bila mɔgɔ ka bila la mais dans le respect aussi. D'accord. Artiste a tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ langolo ye mɔgɔ de b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ langolo ye a tɛ mɔgɔ bila ko langolo na i yɛrɛ de bɛ kɛ ko langolokɛla ye ko langolokɛla baden bɛ ni artiste tɛ mɔgɔ langolo baden bɛ ni artiste tɛ. Donc le milieu ne veut pas dire ça o y'a to masa caman kelen don ka talent b'u denw na u bɛ ka sira da u denw ɲɛ mun kama a fɔra je tɛmɛna sira in fɛ de quoi o de kama n bɛ ka préciser a kan kosɛbɛ talent b'u denw na mais u tɛ fɛ k'u denw bila ka baara in kɛ i t'a sɔrɔ a ka di masa yɛrɛ ye a bɛ fɛ a den ka nin kɛ mais a balimaw ani sigiɲɔgɔnw ka kumaw kama bɛɛ bɛna fɔ a den kɛra malangolo ye a b'a fɔ den ma n'i y'a kɛ n b'i haram mais au fond de lui-même a ka d'a ye den ka fɛn in kɛ mais balimaw ani sigiɲɔgɔnw ani jɛɲɔgɔnw ɲɛsiranya balimaw bɛna mun fɔ ale ma karisa den kɛra nin a kɛra malangolo ye karisa den o kumakan kama parce que a b'a fɔ mun n'a kɛra nin a bɛna kɛ gulɔmina ye a bɛna kɛ malangolo ye masa bɛ miiri nin bɛɛ de la o kɛlen bɛ ka sira dɔw ɲɛ donc artiste tɛ mɔgɔ kɛ ni si ye artiste tɛ mɔgɔ kɛ ni si ye i bɛ kɛ nin ye ka sɔrɔ i ma kɛ artiste ye i bɛ kɛ nin ye ka sɔrɔ i ma kɛ comédien i bɛ kɛ nin ye ka sɔrɔ i bɛ se ka comédie kɛ fana i bɛ se ka dɔnkilida kɛ fana ka sɔrɔ i ma don nin si da fɛ donc ni minnu b'a la an bɛ dugawu kɛ ala k'olu bɔ a la ala ka hakilina ɲuman d'olu ma minnu ma don a la fana olu fana kana don a la wa minnu bɛ nalen fana olu fana nalen kɔfɛ olu fana kana na don a la donc an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. D'accord faamuyali ba sɔrɔla nin kuma in na kosɛbɛ ko baara o baara n'i b'a kɛ don a la ni hakili ye kan'a kɛ ko karisa bɛ nin kɛ ne yɛrɛ fana ka kɛ nin kɛbaga ye d'accord o tɛ baara taabolo ye i bɛ don a la n'i ye baara ta ni sɛbɛ ye a sɛbɛlama bɛ na i ɲɛkɔrɔ n'i y'a ta ni kulonkɛ ye a kulonkɛlama yɛrɛ fana bɛ na i ɲɛkɔrɔ ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma d'accord zele mun de ka di zele yɛrɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔna na ani fɛn min man di zele yɛrɛ ye a zele sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla nin na ala fɛn min ka di ne ye ɲɛnamaya kɔnɔ bon baara kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la baara ka di ne yɛrɛ j'aime bosser j'aime travailler vraiment baara kɔni ka di ne yɛrɛ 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 wa ni ne y'i k'i ye baarakɛla ye ko ka di ne ye hali ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn ni ne y'i ko baara ka di ye i bɛ diya ne ye quoi ne tɛ fugariya fɛ quoi baara kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la
mun de man di zele bon min man di ne diɲɛ kɔnɔ o ye ka fɛn fɔ mɔgɔ la min t'a tigi la ye quoi ka fɛn fɔ mɔgɔ la min t'a tigi la c'est à dire o ye ngalon de ye quoi ka ngalon da mɔgɔ la quoi parce que i b'a dɔn ngalon bɛ se ka hadamaden i ye ngalon da mɔgɔ la quoi i bɛ se ka hadamaden mago sa quoi o ye tiɲɛ i bɛ se ka hɛrɛ tiɲɛ quoi o y'a to n'i y'a mɔgɔ bɛ mɔgɔ mankutu tiɲɛ quoi c'est à dire hali i ka mɔgɔ faga o ka fisa i k'o k'a la quoi tɔgɔ jugu ma ɲi dɛ ni mɔgɔ tɔgɔ jugu ye a tɔgɔ ɲuman kɔ o ye kojuguba de bon mɔgɔ minnu bɛ mankutu jugu da i la ani mɔgɔ minnu bɛ vraiment o de ka go ne ɲɛnamaya la ni diɲɛ fɛn bɛɛ ne t'o de fɛ fiyewu dɔw bɛ hadamaden dɔw bɛ nkalon dɔ da i la depuis ala y'i da i yɛrɛ t'a dɔn nin ko in yɛrɛ kɛra cogoya min na quoi bon ça c'est pas bon dans la vie o bɛ hadamaden o bɛ fɛ ka mɔgɔ lanɔgɔ de quoi nkalon bɛ mɔgɔ lanɔgɔ quoi e bɛ se ka mɔgɔ kanu ka sɔrɔ i m'a tigi mankutu ɲuman de b'a kɛ quoi e bɛ se ka mɔgɔ nege bɛ se ka bɔ e la ka sɔrɔ i m'a tigi mankutu jugu de b'a kɛ quoi donc mɔgɔ min bɛ nkalon da mɔgɔ la kɔfɛ ka sɔrɔ non ça moi je n'aime pas l'hypocrisie ne t'a fɛ d'accord faamuyali ba sɔrɔ la karamɔgɔ Zele donc Zele bɛ se k'a fɔ an ye dumuni jumɛn de ka d'a ye Allah o tɛ makɔrɔni ye de comment tiɲɛ yɛrɛ la filimu mana lajɛ ne mana filimu in lajɛ ko ne tun b'a fɛ k'e ka makɔrɔni min min fiyɛ o tɛ makɔrɔni o tɛ filimu ko dɔrɔn dɛ makɔrɔni yɛrɛ de ka di ne ye dɛrɛ makɔrɔni ka di ne yɛrɛ yɛrɛ de awɔ ne ka dumuni duman yɛrɛ yɛrɛ hali n'i ya makɔrɔni kɛ daro ka ji kɛrɔ ka tulu kɛrɔ ka najini kɛrɔ ne b'a walo Kubali mun de man di Zele dumuni jumɛn man di Zele dumuni min man di ne yɛrɛ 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 fiyewu dumuni min man di ne fiyewu yɛrɛ ayiwa cɛw ma bɛɛ dun koyi parce que an ka denmisɛnninya la anw ma deli darawoloma la quoi anw lamɔna ten de quoi fɛn fɛn m'a d'i ma i b'o dun parce que anw yɛrɛ fɛ yen ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ni to tobira parce que i b'a dɔn généralement mɔgɔ caman kun tɛ to de fɛ ni to tobira bi n'a ko k'a tɛ to dun a tɛ kuma o sini fana ye to ye o dugujɛ ye to ye o dugujɛ ye to ye aw fa k'a dun ka ban o la o dugujɛ a bɛ sɔrɔ ka malo bɛ kɛ daga la donc ne kɔni b'a ye dumuni min kɔni bɛ yen ne tɛ se k'a dun yɛrɛ ayi non ne bɛ dumuni bɛɛ dun d'accord ouais ok min fɛ production jabaranin lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ale ni Olu TV kanubagaw an b'a fɔ ye halisa k'aw ka émission mandi de don min ye Mifashi Instar Bita Ture bɛ jɔn na o de ye Zele ye donc ko a tɛna kɛ mansi negela ye bi an ka taa dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ Zele ko la an bɛna dɔɔni dɔɔni d'a bɛɛ la ok Zele yala groupe b'i bolo i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan oui groupe bɛ n bolo la GCR GCR Génération Comédie et Respect o ne yɛrɛ ka groupe créé ne anw de bɛ catiri villageois composé len don ni o de ne Baco Tentenba Binajan Zambuzan Kowili Dagabana Cɛmɔgɔ Korotunbilen Najɛ Kinimba Sunba o ye n ka groupe ladenw ainsi etc o ka ca la GCR la Génération Comédie et Respect villageois yɛrɛ kɔnɔna na yala tɔgɔ bɛ groupe in na yen nɔ wayi Kotankɛɲɛ an ka gɛrɛ de Kotankɛɲɛ Kotankɛɲɛ anw kɔni tɛrɛ Kotankɛɲɛ dɛ donc a b'a bɛɛ de kɛ anw kɔni tɛrɛ kan'o anw sɔ dɔw bɛ olu ti fɔ Kotankɛɲɛ minnu tɛ Kotankɛɲɛ u b'a dɔn génération la minnu ye Kotankɛɲɛ kɛ yan kɔrɔ Kotankɛɲɛ tun bɛ fɔ gɛrɛ minnu ma u b'a dɔn les connaisseurs mɔgɔw b'a fɛ les connaisseurs connaissent quoi denmisɛnninya la minnu ka groupe kun tɔgɔ ye Kotankɛɲɛ u b'a dɔn mais kɛsunu wari yɛrɛ kɔni Zele kɛsunu wari yɛrɛ kɔni sisan kɔni nin kɔni kuma in de jaabi ka gɛlɛn cɛ wari fɛn fɛn ma ta muso kɔrɔ
Ni ko k'i b'o sɔgɔbɛ zele malo ko b'i kɔnɔ sa dɛ Kasunu wari yira jama jɛ wari kɔrɔdumle ham kɔrɔdumle kunu k'i sigi dɛrɛ ne yɛrɛ ma i b'a dɔn dɛ ça fait ne yɛrɛ de tora ka wari in da 100 100 100 ne bɛ sɔn min na ne taara sɔrɔ fɛn de bilen ja ne y'a wari bɛɛ don ka ban jɛgɛ yiranenw bɛ sa woso yiranenw bɛ sa pate yiranenw bɛ sa 60 80 wari bɛ se ka ban ne ɲinɛ ma a kɛra baara ye y'a ye sa wa nka kana fɔ maa ye dɛ a ka d'an ma fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ d'an voilà d'accord ok Zele ka projet ye fɛn jumɛn ye don n'a nataw la bon vraiment ne ka projet don n'a nataw la o ye ka se ka film baw réaliser Mali kɔnɔ o ye ka se ka film ɲɛnama baw tourner i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na troupe ɲɔgɔlɔn n ka foli belebeleba b'u ye tɔnɔ Maliki tɔnɔ Salim tɔnɔ Maliki ninnu b'u bɛɛ lajɛlen fo donc minnu faturula fana an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma donc comme FC yɛrɛ fatura kosɛbɛ na ale lasida ninnu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ils ont beaucoup fait pour ce pays halisa u bɛ ka u yɛrɛ di jamana in hali bi u bɛ ka ko dɔw kɛ donc ne fana ka rêve de ye olu ye baara kɛ cogoya min na ka se ka baara kɛ ka tɛmɛ olu fana y'a kɛ cogoya min na ka tɛmɛ o la quoi ne tɛ fɛ ka k'u ɲɔgɔn na dɛ ne bɛ fɛ ka tɛmɛ de u fana ka parce que bi an bɛ don min na ko bi ni anw ye sera ka baara ɲuman kɛ olu de b'u sigi u b'a fɔ ko hali n'olu tɛ yen bi saba mais n'anw ye baara kuntan kɛ n'u y'a ye dɔrɔn u bɛ jigila bɛ misɛnya quoi u b'a fɔ ko est ce que l'art malien a bɛ ka taa min quoi bon n b'a dɔn hali bi Mali art b'o sira kan quoi parce que mɔgɔ caman bɛ don a kɔnɔ olu t'a dɔn fɛn min yɛrɛ don t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i y'a faamu wa olu yɛrɛ bolo fɛn bɛɛ tout est permis dedans alors que c'est pas ça tout n'est pas permis dedans i y'a faamuya donc olu kɔni ka taa sira in a ka di n ye ka développer o sira in kan kosɛbɛ ka cinéma ɲɛnamaw tourner ani fana ka se ka film ɲɛnamaw tourner mun bɛ mɔgɔw bilasira. D'accord. Ala k'a se d'aw ma. Ya Rabbi ma. Ok, an ka émission min ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Donc e bɛ se ka duwawu don jumɛn de kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ani halisa bɛɛ b'a dɔn Mali tun bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na caman bɔra la nka e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnden cɛman ni musoman ye ani duwawu min b'i bolo ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma. Bon n bɛ duwawu kɛ Mali ye. Ne munumuna Mali kɔnɔ kosɛbɛ n ye fɛn caman ye ɲɛ na ne y'a ye ne sera dugu dɔ la ne y'a dɔn ko waati dɔ tɛmɛna tiɲɛna cogoya kun man ɲi fiyewu wallahi ne voyagera ne taara dugu dɔw la olu ye baro dɔw bɔ ne jigila misɛnyara u ka baro la mais bi u ko alhamdulilayi bi situation na ko alhamdulilayi ça veut dire que a kun ka gɛlɛn olu ka tɛmɛ bi kan donc an bɛ duwawu kɛ jamana in ka duwawu ɲini karamɔgɔbaw fɛ donc ka duwawu kɛ jamana in Ala k'a bɔ mɔgɔ jugu bolo janfa min talen don ka ɲɛsin jamana in ma a janfa a ɲagaminen don cogo o cogo a ferigelen don cogo o cogo Ala k'a kɛ a ka Ala bonya kosɔn ani kira sanuman bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam ani mɔgɔba minnu ka di Ala yɛrɛ ye ani walijuw ni kira n'a ka sahaba sanuman bonya na barika kosɔn ani sherifu bonya n'u barika kosɔn Mali Ala k'a bɔ Mali Ala k'a bɔ dɔw kɛ Mali ye kosɛbɛ ka tila k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen an ka hakili to an yɛrɛ la anw de ye kelen ye anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen an ka ɲɔgɔn minɛ an kana sɔn ko ka pɛrɛn ni ko pɛrɛnna dɔrɔn basa bɛ don donc fɛn dɔw bɛ ka na jamana in kɔnɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ ka kɛ sigana mɔgɔw ye mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'o ye bi i n'a fɔ siyakokɛlaw bɛɛ bɛ ka na a kɔnɔna la i b'a dɔn siyakokɛla ye kɛlɛ dɔ ye a ma nɔgɔn n'a wulila ka ban a ma nɔgɔn donc an ka ɲɔgɔn minɛ an kana sɔn hakilina jugu ka don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana tiɲɛ an k'an ka ɲɛmɔgɔw bonya ni Ala ye maa minnu garisɛgɛ ɲɛmɔgɔya la an k'olu bonya an ka t'u kɔ an ka ɲɔgɔn buruja dabila an ka ɲɔgɔn bonya Mali danbe tɛ ɲɔgɔn buruja ye Mali danbe t'o ye an ka ɲɔgɔn bonya donc ne bolo sini bɛ an bɛ sini ye o de la quoi et puis an bɛ se ka exemple ɲuman fana yira an denw
an'an dɔgɔninw na quoi mais n'anw tiɲɛna n'anw kɛra kɛwale jugu ni fɛnw kɛbaga ye donc an bɛ se ka mun conseil di olu ma parce que anw yɛrɛ ma ɲa ni anw bɛ ka catiri kɛ bi dɔw de y'a kɛ anw ye mais profiter nin yɔrɔ in na je vais saluer Koman Jabate de Yɛlɛbugu nin yɔrɔ in na je lui dis Koman ye fɛn dɔ kɛ Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ mɔgɔw i kɛra cogo cogo mɔgɔ fɛn dɔ f'i ma quoi i kɛra cogo cogo mɔgɔ bɛ fɛn dɔ f'i ma i y'a faamuya bɛɛ b'a fɔ mais ani o ni i yɛrɛ ye kelen est-ce que o ye kelen ye o tɛ kelen ye ani i yɛrɛ ye mun ye e dɔ ye ko dɔ kɛ dɔ la mais a ma kɛ e la o a ma kɛ e la mais ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ caman ka don comédie la bi Mali kɔnɔ ka girin ka don comédie la ko mobile bɛ sɔrɔ a la du bɛ ka sɔrɔ c'est grâce à Koman Jabate je lui dis ça an ka Yɛlɛbugu filɛ n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko an ka Yɛlɛbugu fɛ Koman de Yɛlɛbugu créé les petits guillemets les cantes les choses là an y'u bɛɛ ye yen de ka sɔrɔ anw ma comédie kɛ fɔlɔ aujourd'hui ils ont réussi fɛn bɛɛ b'u bolo bi i y'a faamuya mais n bɛ se ka n b'a fo parce que u ye taabolo dɔ fana yira taabolo min sira min ni a bɛ se ka kɛ nafa sɔrɔ sira ye denmisɛnninw ma fana k'a yira k'a fɔ ko baara lankolon tɛ fana mɔgɔw bilasira donc n b'a fo nin yɔrɔ in na ka da o bolo kan kuma de bɛ n bolo. D'accord o diyara n ye dugawu minnu donna halisa ala k'a kɛ dugawu sanumanw ye mɔgɔ tɛ da kunnandi dɔn jamana in bɛ lahalaya min kɔnɔna na halisa ala ka bɛn nati an ka jamana kɔnɔ ala ka sabali nati an ka jamana kɔnɔ ya rabi ama aw minnu bɛ ka baara in a bɛ ka a la kuraya don o don ka taa fɛ ala k'a se kun aw la a ka fɛn fɔ mɔgɔw ye a ka fɛn di mɔgɔw ma mɔgɔw k'aw lamɛn ka kɛ ladilikan ye ka kɛ fɛn ye an bɛ se ka fɛn min faamu donna nataw la ka kɛ an ka Mali kunnawolo ye an bolo ya rabi ama ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma folikan laban jumɛn de b'i bolo ka di kanubagaw ma n bɛ folikan laban min di kanubagaw ma o de ye ka f'u ɲɛna nin wagati in na video sumayalen don dɔɔnin vie voyage kɛcogo de y'a kɛ u tɛ ka video sɔrɔ donc ka d'u ma k'u sɔgɔlen to Zele officiel la Zele officiel YouTube sanfɛ u ka t'u abonné n ka page la video baaralen don video bɛ u bɛ ka monter wa hali bi an bɛ baara la ni ala sɔnna ma duman tɛna k'u negela ye fiyewu surprise baden de bɛ yen awɔ baden de turunen bɛ yen o ma min y'u ɲɛna fɔlɔ donc u kana pressé u ye waatinin min kɛ fana n'u ma catiri sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ ka ɲɛsin u ma u ka hakɛto kɛ o waati kɔnɔna la u k'u abonné page la dɔrɔn an ka d'a kan n'ala sɔnna ma donc an bɛ foli belebeleba di yɛrɛ ma i y'an ka wele jaabi a diyara an ye ya rabi ama an b'a fɔ Mifa Production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ne tun ye aw ka émission mandi de min ye Mifa Chez Une Star ye Mifa Chez Une Star ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na an b'a fɔ ye halisa a kana ɲinɛ ka aw abonné an ka chaîne YouTube la min ye Mifa Production ani fana jɛmukan in ale bɛ passer samedi o samedi 20h15 donc an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Merci beaucoup.